بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Josi Sedou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ani ala nyini wali Sedou ka do kanga faraka bi kosobe la ilaha illallah astaghfirullah subhanallah Johnny Sedou ka do juma dunya fe kabini fajiri e ka do ki tama nyanye Johnny Sedou e ka do hakili mana jige alala e ka do nunu foka tu nywana abike sababu ya hadama de jurumu ninga kafaru abike sababu ye e ka surunya subhanahu wa ta'ala la alami nale de nyeda kul faya kun alami nyekelenye alami nale de sangulu da adu makuluda alami nale de jinauda kamelekauda kawurdana alami na ko ni belajele dara Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikado nabiu kan nabiu kiraw kakira ikado hadamade mi ikado nabe nyebenye ikado hadamade volane hadamade laba ude kira Muhammadu ya Rasulullah amma nyini Allah fe alami ni kelendu semasa masa mi na ye ni bele geleda Johnny Sedou ikado hakaja kaunge makuna ndiye amake jiriye amake ngi nyide nga baganye amake boboye Johnny Sedou ikado hakli bana subhanahu wa ta'ala dandan fe fon wo be dukulu save hadamade bi sa bele gelela jine burudane Johnny Sedou kado kada se melekoma buna aramade kado an fusara ni bele gile alaka bonya kono muna on de sabali muna on de miri muna andi tashi katuo alakele ko alako minga toy o katoy alako minga ke angoke alako anga shu anga sali anga ale subhanahu wa ta'ala nyini anga sira ale alanye Johnny Sedou ala ma fo kwa ale rabbi shu am atise benvena kwa ala bi shu wal ma ala bi sali jabbar ha bele Johnny Sedou ha manjade na maminja wilibali ikana shun ikana sali abe mumbo alaka alayala foi tarafatay Johnny Sedou ni shuna ni salila o judgment be alaye putere ibaki yerede alaka ngema kunandiye Johnny Sedou alaka limani adama amo nyini subhanahu wa ta'ala fe Johnny Sedou bismillahir rahmanir rahim subhanallah fatiha kili ikorzole dumuna ko de gelera mun gele abika war turuna kalo sabali ko yeti da warka ndi maye reportage tige conférence de presse tige ko gelera ha Johnny Sedou ko gelera e bodi subhanahu wa ta'ala ma do bala ate ala tokofo ate mire alala ate sira alanye ate shun ate sali ala keleme ka nyen nema bele gele datigima ina donga fo te ala koyi ha bele nete matini vanyo Johnny Sedou ma dobe atishun atisali akasirata alakola atimire alakola atemire alakola atitashi alakola atisra alanya ala keleme ka gnye wari ni gnye na fulo bedama sigay ha bali Johnny Sedou ngo tilaba sigay ni bi joro sini nye ni bisira sira sini nye sigay gnye ni samba kelimbalu do do ibisa Zulfakar Nuruddin Allah Jabbar ambani na alafe waidun alami na ye meleko da meleke ba keme konondo ani bi konondo ni konondo ubisra alanya ube alanyini meleke ba keme konondo ni bi konondo ani konondo ala yu bla bara de la ku bla kachila aya nyema ke nyema duru mi bi meleke ula mbo fie Johnny Sedou ka do meleke mi nuka ko tayru meleke mi nuka ma mayiru meleke mi nuka ma abisu meleke mi nuka ma meleke mautu meleke mi mbala nuka ma meleke jibrila ha bali ala nununda ka nyama ke ni duru nye u ka gnye boli ka gnye tama ala ka ci ani ala ka nyesranya aduru dafara Johnny Sedou subhanahu wa ta'ala ye corona klebina bani ni bayaba Johnny Sedou ka do jine min ba kono jine ba keme konondo ani bi konondo ni konondo nga jine duru olu togo de dona 7 la hawla wala quwata olu de nyemo ye jine abis kele kebiru jine fila mutariu jine saba samaurusu jine trafatayni jine duru dafara bali
ha belebele Jean Cicédou ala ye kɔbaw da a ye bajibaw da a ye jirisunbaw da Jean Cicédou k'a dɔn ka ɲɛmaa kɛ nin bɛɛ la a ye kulubaw da kulu minnu dɔgɔ dɔnnen don diɲɛ sɛbɛnnifɛnw na kulu 10,8 la hawla wala quwata dali masa ha waidun kun fayakun kulu minnu ni o masiri b'u la kulu minnu ni kabako kɛra a kulu sanfɛ n b'o kulu f'i ye kulu min dɔ a ye ko zuba kulu min dɔ a ye ko hazu kulu kulu min dɔ a ye ko safa kulu kulu min dɔ a ye ko marwa kulu kulu min dɔ a ye ko tursina kulu la hawla wala quwata kulu duru dafara ha belebele Jean Cicédou ha belebele an bi waati min na i ko sisan ala sɔrɔli a ka teli min b'a se hadamaden ma sanu tɛ wari tɛ o ye tiɲɛ Jean Cicédou k'a dɔn o ye n k'i ɲininka limaniya ani su ni sali ani ala deli ne limaniyana o n limaniyana ni teliyara teliya kojugu man ɲi Jean Cicédou taa dɔɔni n'i taara dɔɔni ala b'i nafa n'i taara dɔɔni ala b'i sɔn o ye tiɲɛ ha wulibali Jean Cicédou k'a dɔn n bɛ fura kelen d'i ma n bɛ dalu kelen d'i ma n bɛ fayida kelen d'i ma n bɛ fayida kelen d'i ma Jean Cicédou k'a dɔn den mana keguya cogo o cogo n'a keguyara ka tɛmɛ den bɛɛ kan a tɛ barika sɔrɔ karamɔgɔ mun na naam nin ka di n ye munna den mana keguya e bi boli fa ni ba nɔfɛ i mana min mama papa Jean Cicédou k'a dɔn i bi boli i bɛ taa yen fɛ i tɛ fɛn d'u ma i tɛ fɛn k'u ye o ye den keguman ye i ka dugawu sɔrɔ bɛ gɛlɛya den keguman ka dugawu sɔrɔ bɛ gɛlɛya kalanden kegumanba n y'a dɔn o ka fisa dɛ Jean Cicédou k'a dɔn kalanden kegumanba i ka dɔnniya a bɛ gɛlɛya dɔɔni munna i bɛ keguya karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ i bɛ bɔ a kɔfɛ i bɛ fɛnw kɛ n'a ye kangari min da i ye cogo mɛn i b'o kungo sɔrɔ Allah Jean Cicédou n'o kungo banna o tuma i labilara wa i bɛ labila ni dalu min ye o de an bɛ dugawu k'i ye min ni min fɔr'i ye Jean Cicédou k'olu bato maa ka sira a mɛnna wajuli bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la o Jean Cicédou waritigi keguman waritigi min ka kegu waritigi bɛɛ ye Jean Cicédou k'a dɔn i tɛ ala sɔrɔ ayi munna ni keguyara i bɛ mɔɔ nɛgɛn Jean Cicédou i bɛ to ka mɔɔw kankɔrɔ lacɛ e tɛ fɛn kɛ maa ye i b'i ka wari lajɛ maanifi min mago bɛ 50,000 na n'o nana i bɛ 5000 d'o ma a bɛ nata a b'a fɔ sini n'i nana a bɛ nin kɛ Jean Cicédou k'a dɔn i keguman ba ye waritigi man ka kɛ maa kegun ye kɛ laloma ye waritigi n'i bɛ ala fɛ n'i bɛ ala ɲini n'i b'a fɛ ka ala sɔrɔ sini kɛ laloma ye Tijani ɲana wa Hamide waritigi naloma wallahi Seydou Nandoumé a bɛ k'i kɔnɔ k'a tɛ ko kalama waritigi min n'a tɛ ko dɔn Seydou Nandoumé wallahi belebele Ibrahima Kara ɲɛna waritigi min n'a tɛ ko dɔn bamadeya i bɔra n kɔfɛ a fɔra siɲɛ kelen i bɔra n kɔfɛ a fɔra n ye siɲɛ kelen kalanden keguman n ko siɲɛ kelen i bɛ kungo sɔrɔ ma fila kɛra siɲɛ kelen a siɲɛ kelen i tun kan k'i sara nka siɲɛ kelen a fɔ 2022 a ye n'o f'i ye ale ka siɲɛ kelen i tɛ taa ko fila kɛ o i yɛrɛ bɛ sa mɛ fɔ 2022 ala k'an ka batow minɛ ami ala k'an kunnaja ami ala k'an kisi dangadenya ma ami ala kan'an kɛ kafiri ami ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana ala ka limaniya d'a ma ala ka limaniya d'a ma ala k'an kɛ ala jɔn ye ala k'an kɛ ala ɲɛsirannen ye Jean Cicédou ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja kunangoya tɛ min kɔfɛ ya rabbi ala k'an kunnaja min ye ya rasulullah muhammadu rasulullah ya rabbi an n'a ka kɛ ɲɔgɔn sigi ye fo arjinɛ kɔnɔ ya rabbi ala k'o kɛ ala k'o kɛ muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sayyidina ali sayyidina badar alu sayyidina bakar sayyidina usman baraka kama magani madine baraka kama kurishu baraka kama Jean Cicédou k'a dɔn an ka jamana maa ɲuman minnu b'a kɔnɔ kaladi minnu b'a kɔnɔ kuranɛ hisibu minnu b'a kɔnɔ minnu ye dɔnni kɛ u bɛ siran ala ɲɛ ya rabbi olu ka ala deli a n'u ka ala ɲɛ siranya ya rabbi ya rabbana Jean Cicédou k'a dɔn ala k'an bɛɛ kunnaja n'an kunnajara ala ka jamana kunnaja ala ka jamana kisi ala ka jamana kisi ya rabbi ala ka dibi fara ani bandaw cɛ ala k'a bolo labila sa a k'an wele ala k'o kɛ amin karamɔgɔ ala ka ni dugawu minɛ bandaw tɛgɛ jalen bi Asimi Goyita kɔni gɛrɛbɛ tɛ ne ma da la yɛrɛ ni arajo b'a bolo anw yɛrɛ bi ne ka kɔrɔtuw la sa o an kɔrɔtɔra dɛ ala ka bandaw ka kunnaja ɲɔgɔn ko d'a ma
an su n'ale foro kɔnɔ kanzɔ ala k'o kɛ yarabi ami bɛɛ k'i bolo fila kɔrɔta sanfɛ Fatiha limaniya haju bɛ min na Fatiha haju min b'i kɔnɔ i bolo kɔrɔta n'o haju ye i ka ŋaniya siri nka k'a teliya bɛɛ karamɔgɔ bi wurudi la ne ka Orange Money numéro filɛ 76 Aminɛ i ka Orange Money numéro man kan fɔ ne ta ɲɛ karamɔgɔ e bi kɛ zigiriw la ni ne kɛra zigiri wele b'a ka ca wele b'a mana caya n'a ko tew o ye Orange Money n bɛ zigiri jɔ fɔlɔ k'o lajɛ Orange Money message naka o ni tɔw tɛ kelen ye dugawu sɔrɔ man di dugawu sɔrɔ man di ni ma fɛn di dugawu sɔrɔ man di ni ma fɛn di a kana to ka ɲinɛ ka wari di a ye wari di ye jumɛn ye الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له آمين سبحان الله آمين لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله آمين الله لا آمين يقول لك آمين يقول لك آمين الحمد لله لا يقول لك آمين الفاتحة آمين مختار وان أي قرآن دون a y'o de durusi fɔlɔ Bajangara n'o tɛ dɔɔni b'a kun bi o yɔrɔ a ka dɔɔni jumɛn kabini ala da funi fɛn b'a fɛntigi den do dɔɔni b'a den do Mukhtar Alimu den do a kɛ ala yɛrɛ jaati kama ale ni a k'i bɔkolo yɛrɛ kama sa n'i bɛ min kɛ i k'o kɛ sa dɔ kɛra sa wallahi dɔ kɛra k'a kɛ Allahu Taala yɛrɛ jaati kama a y'a fɔ a ye ko daba ko k'a ka kɛ wari bɛ yen a bɔra baara min na ka na wa ani fɛn de nana fɛn b'a kun an tɛ hinɛ na a bɔra yen mu ala ka na Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin journaliste Seydou i k'a dɔn an bɛ ko in daminɛ ni hɛrɛ ye sabula min ye an baarakɛɲɔgɔn a n'an dɔgɔnin ABH Alu Badara Haidara a bɛ Maraku jamana na ala ye hɛrɛ kɛ Mali ye tuguni sabula ni yakili b'a la min ye fédération malienne min ye n ɲininka ayiwa FIBA ye FIBA o ɲɛmaa ye maliyɛn ye i k'a dɔn ayiwa min ye fédération internationale de football o ɲɛmaaya an ka maliden dɔ fana tar'o la Alu Badara Haidara a bɛ kɛnɛ kan Alu Badara Haidara Alu i ni sɔgɔma Alu Badara Haidara i k'a dɔn e bɛ n k'i ɲininka Maroc ayi bɛ araba sɔgɔmada in na min ye ayiwa balontanko ye o kɛnɛ a ɲɛmaaya sigi bi sen na yalima Mali nin yɔrɔ kɛra mun ye daba an kɔni an nisɔndiyalenba don kosɛbɛ parce que an yɛrɛ jɛɲɔgɔn an ka fédération président Mamutu Ture Bazi ale élu la à l'unanimité bɛɛ de tɛgɛrɛ fa pour être membre du conseil de la FIFA. C'est comme il est membre du comité exécutif de la FIFA. Parce que au lieu de Kapou représenter, Afrique représenter, FIFA qu'on a là. Donc, où on a à poursuivre là, mon flabora là, Bavier ni béninois dans des guerres, au lieu de la membre c'est ça. Zone où français fort, Balkan fort. Maintenant, zone anglophone, vous faites un candidat au pays, la zone arabophonique, vous le faites là. Donc, les possibilités à Capo, à Djorakapo, Kosovo, Balonta Nyamala. Parce qu'en Kilibala, Amadou Diakté, Namadou Diakté Bora, la Mali, Malien à Folo, Kake, Mamour à FIFA là. Donc, Amadou Bora, on est 17 ans, Kosovo, ni Tantamani. Donc, ala il connaît Seba di Babi et Madi. Ale ka gagnga sur ka Mamour. Donc, les boulot Babi était. Mais bébé ka pour c'est le Mali. Donc, mais ni Mali Babi gagne comme Mali gagne. Mali bébé gagne. Donc, parce qu'il représente le Mali. Donc, ABH ABH k'a dɔn nin ye Mali ka sebaya ye sabula an ka den dɔ bɛ yen ale kɛra basketi ɲɛmaa ye Amad Niang nin bɛ dɔ fara Mali ka ɲɛta ani Mali ka yeelenba kan yalima ko in kɛlen ka ban Baviye yɛrɛ tun bɛ cogo di nisɔndiya dɔrɔn kɔntɛnɛ don délégation bɛ yan Yanbox bɛ yan Agibo bɛ yan Isaka Jakite bɛ yan an caman de bɛ yan an nana pour que soutenir Baviye donc an bɛɛ de kɔntɛnɛ don o télé la voilà Baviye yɛrɛ kɔni a nisɔndiya dan don Alu Badara ɲininkali kelen
yali Bavier kɛli ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ a nafa jumɛn bi se an ka jamana ma? Mali c'est-à-dire a bɛ komi sisan ballontan ko la. FIFA la Mali da b'a la. Décision politique ta sisan. Ni Bavier ka hakilinata ma ɲininka la. Mali ka hakilina. Mali hakilina. À travers Bavier. Voilà. Là c'est très important. Voilà, mais Kafou fait président fɛnɛ sigira. Kafou. Kafou fait élection kɛra o président kura sigira Kafou la. N'o ye Sud-Africain Patrice Motsepe. Patrice Motsepe. Motsepe. Ale de sigira ka kɛ Kafou président kura ye. Olu kɛra Kafou président kura ye bi. Tabarikala. O fɛnɛ ni Bavier ta in ti kelen ye. O ni Bavier ta ti kelen, Bavier ta ye FIFA ye. Tabarikala. Voilà. Ayiwa basi. ABH an b'i fo k'i waleɲumandɔn Ala ka segin n'aw ɲuman ye. Amin Taba. Merci bien. Merci beaucoup. I Haidara. Merci beaucoup. Daba Tunkara, ni mun ye e dɔgɔkɛ Alu Badara Haidara a bɛ Rabat Marokukaw fɛ yen nka ne kɔrɔkɛ don a ye kibaruya min d'an ma o de ye k'a fɔ an ka FEMA futu président n'o ye Mamutu Ture Bavier ye. Bavier a taara ka kɛ FIFA conseil ye. FIFA conseil o ye diɲɛ seleke naani ballondanko a tɛ se ka fɔ bilen fɔ Mali de ka ɲininka Mali da ka don a la o jɔyɔrɔ de taara ka di Bavier fɛnɛ ma. Farafinna jamana minnu bɛ n'u bɛ tubabukan fɔ Bavier de bɛ k'olu bɛɛ représenter. Tabarikala. Tabarikala. A tɛ komi Amani Ɲangi ta ɲɔgɔn ko wa? Awɔ. Ale ye diɲɛ seleke naani basket ko yɛrɛ bɛɛ ɲɛmaa ye. Nin bɛɛ Maliden. E ɲɛ b'a la farikolo ɲɛnajɛ a bɛ ka Mali tɔgɔ bɔ han? E ma fɛn y'a la fɔlɔ. O denin tɛ o. Nkɛ. O de kama Ntani min jija o la Coupe faso ɲɛta a ti jɔ dɛ. Wa. Ntani ti jɔ dɛ. Ayiwa naam. Daba Tunkara. N bala cogo bɛ di dɛ. Joasi Sedou honorant monsieur le député. O don. Ancien détenu. Nouveau député, bientôt candidat à l'élection présidentielle. Mort. Est-ce ye kalo tigɛ. Fanga ta Bɛlɛdugu. Joasi Sedou. N bolo bugɔ ka don. Ado. N bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura. O don. Sɛbɛnni kɛbaa de ye Mahamani Toure. Mahamani ko. Maa 21 dajili k'u da joli la k'u bila dingɛ kelen kɔnɔ. I k'a dɔn o kiiri de kun kan ka kɛ ka ɲɛsin Amadu Ayasa nɔgɔma a n'a jɛɲɔgɔnw. Joasi Sedou i k'a dɔn Amini ka tile 2 bɔ min ye nin kiiri ko kuma ɲɛ a kun bɛ sen na. Nka kununko kiiri daminɛna. Joasi Sedou i k'a dɔn a ma ba foni na a ni ka taa a yɔrɔ jan. Joasi Sedou sabula min ye avocat ye. Maa minnu kan ka Amadu Ayasa nɔgɔ coro ni ka nɔ minɛ ni ka kow ta k'a sɛgɛrɛ ka jalakiw bin a kan. Joasi Sedou i k'a dɔn olu ko in tɛ taa yɔrɔ jan ko sabula minnu kelen bɛ k'olu bila baara la olu ko bɛnkan sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ. Joasi Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko gɛlɛyara sabula min ye procureur général ye o y'a jira k'a fɔ o tuma n'a sɔrɔla o de don o tuma fɛn o fɛn n'o fɔlen bɛ maa 21 fali i k'a dɔn o kuma bɛ bila yan o tuma min kɔni ye jaabu ye tile 3 o i k'a dɔn o na fɔ. O y'a mɔn dɔn. U y'a mɔn dɔn k'a siri k'a da. Kabako. Sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin ko minnu filɛ nin ye Joasi Sedou i k'a dɔn a cakɛda wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ minnu bɛ jɛsɛgɛ naani sariyajo sabati olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni kɔngɔ bɛ mɔɔw la nin ko in a ma dafa sabula ko in kuma a kɔnɔna kun kan ka du k'a dunya k'a sɛgɛsɛgɛ ni ka ko caman bɛ o ɲɛ ka fɔ ka se k'a ɲɛdɔn nka mɔɔw kɔni tora i k'a dɔn halolen don a ko k'a sababu kɛ mun ye min ye nin ko in ye maa minnu bɛ yen n'olu sɔmaw de jalakila n'olu ko k'olu jɛnna ko kɔrɔfɔ ka bila Joasi Sedou k'i k'a dɔn ko in kɔni a kɛra ko ye min kɔni ma kɛ wasa ye a ko nka siga kɔni tɛ min na k'a daminɛ Aguelhok ka taa gosi fo Kayi Joasi Sedou k'a dɔn maliden fɛn o fɛn bi camancɛ la bɛɛ lajɛlen kɔni nin bɛ to bɛɛ lajɛlen hakili la a ko sabula ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten kuma de kun kan ka kɛ mun ni mun kɛra u fara cogo di jɔni y'a kɛ jɔni mun bɛ kɛnɛ kan Joasi Sedou i k'a dɔn ko tiɲɛ ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn malidenw kɔni nin kɔni kɛra damata ko fana ye tuguni ko nka u tora kuma de la muso kelen bɛ so in kɔnɔ Joasi Sedou i k'a dɔn o kumana o ko ale ti jɛn n'a ye bi a ti jɛn n'a ye sini Joasi Sedou ka sababu kɛ ko ɲangata y'ale sɔrɔ gɛlɛya y'ale sɔrɔ a y'anw ka coup d'état la o ko ni kuma ma fɔ ni da ma don kuma na k'a ɲɛfɔ Joasi Sedou k'a bɛ gɛlɛya o muso tɔ de ko Aminata Sumare ale kɔni ko fo kiiri de ka kɛ ale ma jɛn n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura
Daba Tunkara Naamu. ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Ablaye Jara nin y'ale ka sɛbɛn ye Ablaye Jara ko i da bɔra kuma min na n'o ye Amadu Aya n'a Sanogo a n'a nɔnɔw u ka kiri min n'a kɛra dɔgɔkun furancɛ in na muso min n'a ko k'a ma sɔn a tɔgɔ de Aminata Sumare Aminata Sumare ko yafama min n'o ɲinina journal donbaw fɛ fɛn min ye maa minnu bɛ n'olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ olu minnu ko dɔ dira olu ma ka ban o tuma olu b'u sen bɔ kiri la Aminata Sumare ko ale ma diɲɛ bi ale ma diɲɛ sini a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Aminata Sumare ale de tun bɛ baara kɛ jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye présidence ye fɛn min ye wulikajɔw kɛra waati min na ni ka ko ninnu daminɛ a ko maa dɔw de ye wulikajɔ kɛ ni ka taa présidence la baara jiginnen mu tɛ Aminata a b'a ka minɛnw cɛ waati min na ko a bɛ taa so sɔrɔdasiw n'o ye finitigiw ye u ye garaw k'a la katikaw a ko CNRD-RA mɔgɔw olu de karaw ka ale la a yɛrɛ y'i jɔ baara la ni ka kuma in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u kɛlen k'ale minɛ ko in kɛra avrikalo ka taa bila mɛkalo san 2012 la u taara n'ale ye yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min kɔni n'a sɛbɛkɔrɔ janfalen bɛɛ a ko fɛn min ye nin kamalenkɔrɔ gojogojow ye CNRD-RA ŋanabaw a ko fɛn min kɔni ye binkani de ye u y'o ta k'ale sɛgɛrɛ a ye maa tɔgɔ fɔ wa a ko maa minnu jɔlen filɛ baara la nin kun b'a la n b'olu dɔn la hawla wala quwwata illa billah lazim nam a ko do waati min na u y'ale ta ka taa n'ale ye fɛn min kɔni ye ninnu ye ale ye min k'u bolo a ka taa ni kunɲɔgɔn kelen ye u k'u ma mago ɲɛ ale la maa kelen tɛ maa fila tɛ maa saba tɛ su ni tile u kɛlen bɛ k'ale sen siri k'ale da siri n'ale ko a b'i kolo gɛlɛya u b'a ti fɔ k'a magaya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ muso in yɛrɛ de y'i jɔ baara la koyi a ko dantɛmɛwale min kɛra ale la tɔɔrɔ min dara ale kan dɔɲɔ min dara ale kan a ko in tɛ se ka bila ta ninnu ye ne ka maanifinya de lanɔgɔ sabula fɛn min ye diɲɛnatigɛ u y'a nege bɔ ne la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye muso ye n'i bina ka taafe bolo la ni k'a ɲangata hali n'i ye san dan kɛ a dimi ti ban a ko hali n'u ye Mali miliyari bɛɛ ta ka d'ale ma ko dimi di bɔ ale la han f'u ka kiri sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Aminata Sumare ye a ma avocat da yɛrɛ kan koyi a yɛrɛ de taar'i jɔ minnu bi yafa kuma fɔ k'a fɔ loi d'entente tara k'a fɔ yafa ka kɛ ko bɛɛ ma o tuma minnu bi sɔn o ma o b'olu ma ɲi nka binkani ani lajaba min dara ka d'ale kan lagosi ani kumasulu min dara ka d'ale ka denbaya kan a ko in tɛ se ka bila ta fɔ kiiri ka kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɛlen k'ale sɔrɔ a ka ca dɔgɔkun kelen ye nin kamalenkɔrɔ gojogojo minnu jɔlen filɛ baara la nin ye karisa ye kun b'a la karisa ye fɛnɛ kun b'a la aw de ye kojugu in gɛnɛ na wa a ko kiritigɛla ma ninnu minnu filɛ nin ye y'u dɔn koyi kabi don n'u b'a kɛ fo kana se bi ma y'u dɔn foyi ma k'u la wa fɛn ma bɔ a la o tuma ne bɛ min ɲini o de ye kiiri katigɛ u ni ɲangini min ka kan o ka da u kan Aminata ko in kɛlen kɔfɛ u b'ale bila waati min o y'a sɔrɔ tɔ t'ale la ale ka denbaya de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ale kun ɲanga taa mɛn ka se hakɛ min na u taara n'ale fɔ États-Unis ka taa ale furakɛ u taara chirurgie k'a la Aminata ye mun ye ale tun bɛ baara kɛ a tun bɛ baara de kɛ présidence la elle était agent là-bas mɔgɔ ninnu kun ti yaala ka taa Dakaru ni fɛnw kɛ wa i hakili t'a la u ma muso in jɛ wa Sina Danba o ɲɔgɔn na u taara o de kɛ présidence la ka taa ba muso nana masumalen ma k'a minɛ ka taa n'a ye ka taa ni molobaliya ko ninnu k'a la tile joli segi kuma kan a ma ɲɛ a lamɛnbagaw ka hakɛ to ka muso minɛ ka taa lajaba tile joli ni kamalenkɔrɔ gojogojo joli Allah e m'a dɔn ninnu ye kojugu caman kɛ o tuma kiiritigɛlaw ko mun kiiritigɛlaw ko a ko Aminata ye ta yin an bɛn'o lajɛ ji ɲɛma jɔlen na nka janni marisikalo tile 15 cɛ o tuma minnu ye faali kɛ minnu bɛ yen n'olu somaw fara n'olu k'u jɛnna k'u taara ka bɔ sali kɔnɔ an bɛna ka na jaabili kɛ olu la sabula fɛn min ye Amadu Aya Sanogo a n'a nɔkama minnu bɛ yen u ka journal donbaw u nɛ ka di o ye diya da ye sabula u ye kuma caman fɔ n'i y'a mɛn tubabukan na ko exception nin kama kiiri man ka kɛ nin kama ko in kan ka dabila olu da don bɛɛ lajɛlen la nka Aminata kɔni n da yin o kɔni bɛna kɛ ko ye komi ni Ala ma ja kɛ e ko maa caman b'u la minnu tɛna segin kaso la tuguni wa sabula n'i binna muso kan san 7 kaso t'o ban dɛ san 20 fo i si kaso i bɛ se k'o kɛ Allahu akbar viol collectif Ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ amina
Joli Sedou ne ben keleku mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula jigitigɛ Joli Sedou k'a dɔn jamana ka jigitigɛ kura a k'i k'a dɔn kɔrɔfɔ sɔrɔla Joli Sedou k'a dɔn Maimouna Doumbouya nin y'a ka fasiri ye Joli Sedou k'a dɔn a centre international de conférence de Bamako kunungo alamisa don Joli Sedou k'a dɔn CICB kɔnɔ caman ɲɛji surula hadamaden jigitigɛra jamana ko la Joli Sedou k'a dɔn Magma Gabriel Konate ale de commission culture seko ani dongo ale o ɲɛmaa ye Joli Sedou wele bilale kun don ministre ma ka t'u ɲininka nin kuma in bɔ Magma da Joli Sedou k'a dɔn a kɛra n'a fɔ i ye gɔngɔrɔ fili ndoruw ma bɛɛ lajɛlen kɛrɛsɛw ka bɛɛ lajɛlen habu Joli Sedou ka bɛɛ lajɛlen nalo ta sɛbɛnnikɛla ko Magma a ye wele bila ministre ma ministre min n'ale bɛ seko ni dɔnko kunna madame le ministre culture artisanat tourisme Kadiatou Konaré n yɛrɛ denmuso n den don Kadiatou Alpha den n den dɛ awɔ mun ye cɛbilen ye cɛbilen dɔrɔn mɛ n kɔrɔkɛ don o muso de don cɛbilen burankɛ de ye ne bɛ taa kɔrɔkɛya sira fɛ yan n bɛ taa den sira de fɛ n burankɛ de don o tuma den ka di ni balimaya ye wa den ka di ni balimaya ye wa ayi ni ne taara Kadiatou fa fɛ n bɛ nafa sɔrɔ cɛbilen yɛrɛ la i bɛ nafa sɔrɔ cɛbilen la n bɛ nafa sɔrɔ a la n'o tɛ n'i taara cɛbilen n'o tɛ n'i taara ka sira fɛ n kɔrɔkɛ i tɛ foyi sɔrɔ foyi n bɛ taa Kadiatou ka sira fɛ o la an bɛ to ka babali n b'a fɔ ayiwa n kalujugu an ka ma kenkini n'i y'o fɔ tuma a yɛrɛ bɛ a bɛ yɛlɛ Joli Sedou sɛbɛnnikɛla ko Magma Gabriel a ye ministre ɲininka Kadiatou Konaré ministre i k'a dɔn ko dɔ bɛ senna i b'a kalama wa a tiɲɛ na nkalon bɔ ɲɔgɔn na min ye nin lɔkɔlisoba in ye Institut national des arts INA a feerela subhanalayi komu INA feerela jɔn fɛ n tɛ nin ye e kɔrɔtɔkun Joli Sedou sɛbɛnnikɛla ko jamana seko a n'a dɔnko min ye INA ye Institut national des arts Joli Sedou k'a dɔn an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw minnu bɛ kuma radio la minnu bɛ kuma télé la ninnu bɛɛ lajɛlen kalanna nin kalansoba in de la Joli Sedou k'a dɔn a nafa a n'a seko ti dɔn ka ban Joli Sedou k'a dɔn INA kalan wɛrɛ bɛ kɛ min fanga ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ madame le ministre Magma Gabriel y'a ɲininka a feerela wa a ma feere Kadiatou y'a jaabi a ko Magma a feerela ne y'a feerela dɛrɛ la hawla wala quwwata jede anw nana sɔrɔ nin yɔrɔ in feerela u y'a feere k'a tunamada a mɛnna a ko i ka nin kuma in a ye jigitigɛ min da anw kan an minnu ye seko ani dɔnko tigilamɔɔw ye yɔrɔ in feerela i k'a dɔn a tunamadara a mɛnna a ko min ye nin feere ko in ye yalima a ko kɛra cogo di a ko jamana de y'a feere jamana jumɛn in y'a feere i k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔn olu de yɔrɔ in feere Joli Sedou min ye commission culture CNT Magma Gabriel i k'a dɔn ayiwa nin hakilina minnu n'a y'a ta k'a sɛgɛrɛ a ko yɔrɔ in feerela kalanso de kama yalima a dugukolo de kama Joli Sedou k'a dɔn a feere k'u kɔni tɛ bilen min kɔni ye wari ye olu kɔni y'o minɛ ka bila u kun Joli Sedou nka min tiɲɛna jamana ye maa t'o fɔ ka s'a da la ko IBK de y'a feere IBK n'a jɛɲɔgɔn olu de y'a feere Joli Sedou sɛbɛnnikɛla ko Mali min ye lɔkɔliso min n'a sigira sen kan kabini san 1963 Joli Sedou k'a dɔn jamana halala joli bɛ se k'i bolo bɔ nin na wariko don wa Joli Sedou k'a dɔn yalima a tɛ nafaden ye wa maa b'i yɛrɛ ɲini k'o la min kɔni Kadiatou ye a y'a jira k'a fɔ min ye transition u bɛna ɲɛ ɲini ko in kɛra ko min na a dara min ni min kan o ɲɛ bɛ ɲini jamana nin yɔrɔ don Joli Sedou fɛn o fɛn kan ka kɛ walasa INA ka segin jamana ma transition mɔgɔw u y'a jira k'a fɔ u bɛn'u bolo dɔw kan a ko an bɛ donni minɛ ko bi Joli Sedou k'a dɔn INA feereli nin ye tamasiyɛn jugu ye Joli Sedou k'a dɔn a bɛ tire juguya yɛrɛ de ko fɔ sabula nin yɔrɔ in i b'i miiri maa mana jamana in kɔnɔ minnu bɛ se ka adamaden layɛlɛ fo sini sɔgɔma walima minnu bɛ se ka caatiri bɔ ka sinima bɔ a bɛɛ kalanna nin yɔrɔ in arajo kumakɛlaw Joli Sedou k'a dɔn ka taa se ɲininka télé kumakɛlaw a bɛɛ lajɛlen a fɛn o fɛn bɛ yen ko ayiwa ŋanadu a bɛɛ bɔra INA na a feerela mun na ninnu y'an fa koyi nin kana jɔ Allah i bɛ ka ni nin jɔra a la o tɛ diya n ye dɛ nin kelen tɛ diya n ye sen dɛ kɔri den man di in tɛ nin ko ɲɛfɛ dɛ kana maa to a fɔ fɔlɔ a ɲɛ dɔn dɛ o Kadiatou min filɛ nin ye kana siga o kɔni b'a ɲɛɲini ka o b'a gundo di o ayi ale kɔni ale jɛyalen maa min y'a san a feerela maa min ma kun jumɛn in na o tigi y'a san dugukolo nafa de kama wa lɔkɔliso nafa kama wa ayi o kɔni a ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula IBK yan fa koyi u tɛ taa Kuluba titre foncier lajɛ n'a m'o feere bandaw k'o sɛgɛsɛgɛ dɛ n'o tɛ bandaw bɛ taa loyer la dɛ
kuluba kana taa loise la u ka taa domaine na Mali yɛrɛ TF u k'a lajɛ n'a ma feere France ma wala Burkina ma a b'a kun bɔ sa o la hawla wala quwwata nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la u kun tɛna aéroport feere de i bolo don nin bila sa ninnu y'an fa koyi sɛbɛn ka ca jumanata waati ma ɲɛ bilen naam daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soldat sɔrɔdasi kɛ Basiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko a kadina tɛ dabila diɲɛ nege tɛna kɔ siga t'o la IBK ka fanga a ko u ye dunko juguya fɛn fɛn kɛ fɛn min ye transition fanga ye waati dɔ sera sa u ka dossier ninnu labɔ ni k'u woloma min bɛ se k'a to a ɲɛ ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye IBK tile la dossier caman bɛ minnu kɔni yuruku bonyana yan ko nafolo min taara ni ka sɔrɔsiw ka minɛn san o dɔrɔn tɛ loi dɔ taara loi de programmation militaire miliyari 1,000 miliyari 230 a kɔni kɛra i b'a fɔ to bile nugu la o kɔfɛ hélicoptère dɔw sanna jamanakuntigi yɛrɛ ko k'olu n'u turulen bɛ dugu la n'i y'a mɛn tubabukan na cloué au sol o don blindé minnu sanna ka fara fɛn min ye engrais feerela tɛ kan nin dossier bɛɛ lajɛlen dalen bɛ pôle économique tabali kan e ko sɔɔni ko ninnu tɛna wuli wa sabula fɛn min ye procureur pôle économique Bamako Mahamadu Kasoge a kun ye communiqué kɛ marikalo tile 27 san 2020 ka hakililajigin kɛ k'a fɔ ni min bɛ dɔ kalama ni avion zango in na ni loi de programmation militaire la ani sɔrɔsiw ka minɛnzango la k'o kana kibaruya d'a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana wariba kule de suyɛnna sabula minɛn minnu zanna k'olu bɛ taa kɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ lajɛlen bɛ min kɛra sɛbɛnlankolon de ye u ye wari de ta ni k'a tila jamanadenw kɔ kan ni k'a bila u juga la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye olu de kan ka daminɛ sa cɛmancɛla fanga in na min bɛ se k'a to nin ko in ɲɛ ka dɔn ɲuguɲugu bɛ ɲɛ ka ɲagala wuli ka diya tu Konare an ka seko ni dɔnko minisiri a ye kuma min fɔ o de kan ka kɛ sababu ye min bɛ se k'a to fɛn min ye jamana marabaa kuraw ye olu ka jateminɛ kɛ sira ka di Mamadu Kasoge ma baara minnu kan ka kɛ ani dossier minnu kan ka d'a ma kunnafoni minnu kan ka dafa o bɛɛ ka d'a ma sɛbɛnnikɛla ko n'o kɛra o bɛna kɛ sababu ye ko caman bɛ o bi lajɛya minnu yɛrɛ talen bɛ bi ko ka transition baara kɛ n'u y'a ye maa kɔrɔlen ninnu minɛna k'u don kaso la dɔrɔn tɛ jamana nafolo min n'u y'a buruja k'a ndaraki ka b'u bolo ka n'a bila jamanadenw ka wagande kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ko caman bɛ o bi nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ IBK fanga kɔni malidenw kɔni lamɛn ni k'a da zana la sabula u ye fanga ta ka di IBK ma a ma sɛgɛn a ma wɔsi IBK kɔni nana fanga kɛ a n'a ka denbaya ye olu kɔni nana kɛ affaire dɔrɔn de ye jamanadenw ni ka ɲinɛ u kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min bɛ se k'o ban pewu o de ye fɛn min ye kiiri tigilamɔgɔw ka wulikajɔ daminɛ maa o maa bɛ n'i nɔ bɛ ko in na i k'an ka wari segin i ka taa kaso la kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ le soldat kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔji Sedu anw da bi poyi dɔn Joël Sodi k'a dɔn san 2003 votew bi kɛ tuma min IBK bi sigi fanga na anw da y'a fɔ yan a kana nin jɛn da a ti ɲɛ Joël Sodi k'a dɔn san 7 dafara a fɔra coup d'état bi kɛ an ko coup d'état kana kɛ n'a ye coup d'état k'a la a y'a to a k'a tɔni dafa a bɛ jamana jɛngɛ o ye tiɲɛ a y'o fɔ si bɔn tɛgɛ kɔnɔ an y'o fɔ a tori t'a la o Joël Sedu ne bɛ n kelen ku a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako la Joël Sedu k'a dɔn awɔ jamana kuranko a gundo dɔnna Joël Sedu k'a dɔn minisiri min n'ale bɛ kuran kunna n'ale bɛ ji kunna Joël Sedu k'a dɔn a welela an ka bulon kɔnɔ minisiri Lamini Seydou Traoré Joël Sedu k'a dɔn kamalen kumacogo a n'a jɔcogo a n'a bɛ hakilina mun bɔ k'a bin Joël Sedu kabini i b'a ye i b'a dɔn k'a fɔ bila hakitara fatan de don kuma min bɔ nin kamalen a y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn wa i k'a dɔn a kasira t'a kɔ kuma na Joël Sedu i k'a dɔn min ye Mulaye Keita o ye CNT maa ye o ka ɲininkali talen kun don awa min ye Lamini Seydou Traoré ni k'a ɲininka ministre de l'énergie et de l'eau i k'a dɔn jamana ji a kura a wari ka ca farafinna babolo in kan anw de sɛgɛnnen don an ɲɛnnen don wa kura yɛrɛ tɛ sɔrɔ lafiya la hakaja yalima jɛrɛjɛkulu min n'a ni énergie bolo bi ɲɔgɔn bolo ne b'a ɲɛdɔn n y'a mɛn k'a fɔ société Albatros i k'a dɔn u ye bɛnkan min kɛ u ni jamana cɛ waati jana i k'a dɔn k'o de ma tubabukan na take or pay a k'i k'a dɔn a minɛ i ka wari bɔ a k'i k'a dɔn gouvernement u ye bolonɔbila sɛbɛn min kɛ Lamini Seydou ko i bolo bɔ n dusu kan a k'i k'a dɔn wulibali don i ye min fɔ tarafatan de don Mali a kuranko n'a jiko a kun man ka se nin ma sabula maa minnu y'a baara kɛ kabini bi tɛ i k'a dɔn u ye filiba kɛ fili min kɛra i k'a dɔn u y'a kɛ ka da u yɛrɛ ka nafa ani nata kan sabula kadiri minnu bɛ yen ani jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bolonɔbila
bila sɛbɛn minnu kɛra u y'a dɔn tigitigi bil hak nin ye ŋanamu ni suɲɛni de ye abɔ sabula nin cakɛda ninnu u bi jɛ ka jamana sɔn u b'a nafa kilo ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'o tɛ Mali ni nin man kan a ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ an ka farafinna babolo in ABN WAP OMVS ninnu bɛɛ lajɛlen nakun ye abɔ ji ani kuran nɔgɔyali a ko ni maa min dalen don a la i denganiyanen don n'a ye k'a fɔ nin bɛ se ka k'i ka jamana kɔnɔ n'i denganiyanen don n'a ye nin nɔgɔya bɛ se ka kɛ Jɔn Sudi k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛn dɔ bɛ yen i t'o kɛ énergie ani cakɛda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten mun ni mun kan ka kɛ min ye société Albatros i k'a dɔn ale de bɛ abɔ kuranko min y'a jalatigɛ ye ale de b'o kɛ ani énergie bɛnnen don fɛn na a bɛ waati jan bɔ a ko min ye Albatros ye min ye Kivu ye Kivu awɔ ji bondobaden minnu bɛ yen olu luweli a n'o damadafɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a wari ka ca fo k'a fɔ k'a to ten kilowati kelen i k'a dɔn min ye awɔ tama ani buruburu i k'a dɔn o de bɛ minɛ jamana na don o don nka n'i y'a wari ta k'a lajɛ a bɛ taa tɛnku miliyari caman de la i k'a dɔn sa kɔnɔ a ko yalima bolonɔbila sɛbɛn minnu kɛra yalima minnu kun bɛ a don u y'a ɲɛɲini wa Lamini Seydou Tarawele a y'a jira k'a fɔ hakaja min kɔni ye janfanba ye a b'a jukɔrɔ ŋanamu b'a jukɔrɔ kosɛbɛ a ko nka cɛmancɛ fa ka nakun ye min ye o de ye ka ko tila o de ye ka ko dilan a ko a b'a fɔ bɛɛ ye a nakun tɛ politiki ko ye a ti jɔyɔrɔ ɲini Jɔn Sudi k'a dɔn ale bɛ min fɛ o ye to de ye san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ a ka fɔ ale ma ko Seydou tɛmɛna a ye nin baara in kɛ a ka fɔ a denw ma a ka fɔ a mɔdenw ma a k'o de la i k'a dɔn a ti maa lajɛ jamana baara kan ka kɛ kɛcogo min na a n'a sɛbɛkɔrɔkɛ fo ka taa gun a ko wari min bi sara min ye énergie ye a ko i k'a dɔn dɔ bɔlen a la o kan ka kɛ ni jamana maa minnu kun bɛ fɔlɔ n'u kun ye hakilina jagabɔ kɛ ka jateminɛ kɛ Jɔn Sudi i b'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ jamana kadiri ne y'o fɔ ye n ko maa kalan n'o de ye jamana in fa kabini bi tɛ ne nin fɔ ye o e bɛ ko in tiɲɛ dɔn wa n y'a lajɛ télé la société Albatros in bɛ Kayi a jɔtɔ jamana ye kɔntara kɛ n'a ye k'a fɔ bi kuran mégawati 92 di Mali ma Mali y'o kɔntara signé k'a fɔ anw b'a san nka kuran bɛna ligne minnu fɛ ani kuran sira minnu fɛ o tɛ se mégawati 40 yɛrɛ kɔrɔ u b'a dɔn o tuma tɔ 60 ni kɔ o de bi sara Mali fɛ fu la kuran an t'a sɔrɔ wala san kɔnɔ a bɛ bɛn miliyari 11 ani a kunkanfɛ de ma wala Mali bɛ min sara fu Lamini ye nin fɔ a y'a fɔ a ko Mali bɛ yɔrɔ min bi minisiri y'a fɔ journaliste Seydou a ko minɛn minnu bɛ yen minɛnkɔrɔw don kuran bɛna juru minnu fɛ a bɛɛ lajɛlen kɔrɔlen don i k'a dɔn a si ni foyi kɛli man kan nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye jamana i k'a dɔn a ka wari lankolon de bɔ sa kɔnɔ nafa tɛ min na Mali yɛrɛ tɛ min sɔrɔ a ko i k'a dɔn damangama don sabula bolonɔbila sɛbɛn bɛ kɛ tuma min a dɔnna mégamètre min bɛna a bɛna fili juru minnu fɛ u b'a dɔn tigitigi k'a fɔ a tɛ se ka na nin fɛ nka u ka intérêt kama u y'u ɲɛtugu ko a bolonɔbila sɛbɛn i ye janfa ya jɔn kun bɛ yen dɛ jɔn kun bɛ yen i bɛ ka ministre de l'énergie et des mines e hakili bɛ ne hakili b'a la a ko ma deli ka diya ne ye tile kelen a tɔgɔ in bɔra n kɔnɔ n y'a fɔ n ko tiɲɛ t'a fɛ farangali kɔni tɛ farangali tɛ o y'a se kɛ o e m'a ye o nana k'a bɛ k'o bɔ ɲɔgɔn na u y'o gɛn yan parce que o b'a dɔn parce que famille ka intérêt o ba n'o ma u y'o gɛn voilà m'a dɔn Sambu wa m'a dɔn dɔ tun bɛ yen o Sambu Wage tɔgɔ in kɔni tɛ ayiwa a kɛra o kɔni ba kɔrɔkɔsɔ in Allah ne o ye télé la ne y'a dɔn ko an saraw non Jɔn Seyidou c'est-à-dire moi je peux pas comprendre n'o tɛ cɛ dɔ tun bɛ yen Maliki Al-Husseini o tun bɛ yen waati min o tun bɛ baara la u y'a fɔ o tun bɛ baara la nka kabi Sambu Wage tɔgɔ in nana affairisme de daminɛna non Jɔn Seyidou ne tɛ se k'a fɔ i bɛ baara la c'est-à-dire que il y a deux choses n tɛ se k'a bali a bɛ taa jamana juguya la je démissionne. C'est tout. Ça, c'est simple. C'est tout. Mais quand tu acceptes qu'il s'y a il nous bec les. Oui, c'est tout. ne ɲɛ nin na nin ma ɲi ne ka jamana ma faamaw dun b'a la ka wajibiya kɛ n tɛ se k'a bali kuma datɛ da tu démissionnes. nin de kama u ye kamalennin kɛ o. Dara ala. Bon. u ye Dramani gɛn nin de kama. yɔrɔnin kelen a gundo de ye nin ye. a gundo fili kɔrɔ miliyari 11 san o san. fu u bi sara fu an t'a kura sɔrɔ yɛrɛ. a tina yɛrɛ. min ye Lamini Seydou ye. nin kɔni i tɔma nin kamalen nin bɛ nɔbɔ ko la. i se k'a lajɛ bani. nin jɛ in bolo ka gɛrɛ. a tɛ siran a mago t'a la a t'a ɲini k'a dɔn. ayi ale ko jamana. ale tɛ n tɛrɛ ɲini. n tɛ voté maa ti voté ɲe. ale tɛna politique kɛ. ale bɛ tɔgɔ de ɲini ale tɛ n tɛrɛ ɲini. ne bɛ n ka tɔgɔ de ɲini. awɔ. n'a bɔra Mali kɔnɔ sini. n'a taara diɲɛ yɔrɔ a bɛ baara sɔrɔ. a bɛ baara sɔrɔ yen. nin kun ye sɛbɛn ye. nin tɛ wari ɲini. nin kun ye sɛbɛn ye. an ye min t'a lɔ k'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la.
daba tungana nye kiri ke siɲɛ ba kelen kiri jarana maa min ma kiri kɛ fɔlɔ o ka fisa ni ye awɔ do ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Siriba n'o ye la rédaction ye minnu ka sɛbɛn ye El Hadji Mamadou Gaba ale ka sɛbɛn do El Hadji Mamadou Gaba ko a ko sigi ka fɔ ani koto ɲɔgɔn dala ministre min bɛ n'o ye Wage n'o ye Ismaël Wage ministre de la réconciliation a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Bajangara ani cɛ min ye ɲɔgɔn ye y'o dɔn wa Yusufu Toloba sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadou Ismaël Wage ka wuli ka jɔ yi ka taa Bajangara dɔ wɛrɛ tɛ fɛn min ye sigi ka fɔw ye ani hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na a y'o de laɲini a ye taama min kɛ colonel Ismaël Wage a taara Dana Amasagu o ɲɛmaa min bɛ n'o ye Yusufu Toloba ye tarata don marisikalo tile 9 san 2021 u ye ɲɔgɔn ye bolila fɛn min kan marifa bɛ se ka bila cogo min mankan ka suma Yusufu Toloba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a n'a ka cɛdenw u ye Wage bisimila nisɔndiya la a kɛra bɛɛ ani kelenya kɔnɔna na u ko Wage ma ni marifa bi bila condition kelen pe Mali armée ka cɛru anw ka fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o kɛra bɛɛ armée bi don don min mugu ti ci bilen nka n'o tɛ sɔrɔsiw tiya k'anw ka marifa bila k'an sigi an bolo lakolo a ko i sigilen filɛ an t'a bila dɛ o y'a jo ye wa marifatigi 10 kelen bolo o ye kɛlɛbolo kelen ye inna lillahi wa karajuna awɔ ni bi min kɛ o kɛ ni armée nana sini sɔgɔma an bɛ marifa di armée ma Yusufu Toloba in a bɛ a se d'an bɛ min se dan nɔ na i y'o dɔn wa dɔnni Cheikh Umar Foutiyou bɛna don min Cheikh Umar bɛna don min k'a dɔn jamana na n'a bɔra n k'i ɲininka Segu jamana na ka hamdalayi minɛ ka taa n k'i ɲininka fo k'a dɔn jamana na maa min kun bɛ k'a dɔn kunna a don i y'o dɔn ayi karafe 12 tun b'a kelen bolo u k'a ma ko Dɔmɔ Wɔlɔgɛmu o den ni Cheikh Umar tile bɛnna Yusufu Toloba in b'o sira de kan Dɔmɔ Wɔlɔgɛmu Cheikh Umar bɛ don min a jamana kan a y'a sɔrɔ o de bɛ karafe 12 b'a kelen bolo kabako a ti sira a ti sira si dɔn ayi e ka sira bɔ mini sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛlɛkɛcɛ fɔlɔfɔlɔ i y'o dɔn wa ayi Seydou Nantumɛ mɔkɛ de kun y'o ye o de kun Seydou Nantumɛ kelen jaa ma farinya gansan dɛ ayiwa naam nka Seydou ti kɛlɛkɛ bilen o ale bɛ wari kɛlɛ de kɛ a bɛ wari ale bɛ wari de ɲini yawoni ka baara di maaw ma naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Dana Amasagu ye u y'a jira k'a fɔ bɛɛ kɔni olu b'a laɲini sabula olu fɔlɔ ma marifa ta u ma kɛlɛ laɲini nka u y'a ye faali de digir'u la minandiya de digir'u la makosa de digir'u la o tuma u wulila k'a fɔ u b'u yɛrɛ lafasa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Ismaël Wage ye colonel Ismaël Wage a nisɔndiyara kosɛbɛ a mana segin a bɛ min laɲini jamana lakanabaaw fɛ ani finitigiw ka ɲɛmaaw fɛ o de ye joona joona an ka marifatigiw bila ka taa Koro sabula sigi min kɛra Korokaw fɛnɛ a cercle commune fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye maa ci kana kɛnɛ in kan kɛnɛ in kɛra kɛnɛ saniyalenba ye ka kɔn Dana Amasagu ɲɛ a ko fɛn min ye Ismaël Wage a kun ye wuli ka jɔ kɛ fulaw ka jɛkulu minnu fɛnɛ bɛ yen n'olu bɛ kungo kɔnɔna na Boli n'a tɔdenw a n'olu taara olu fɛnɛ ɲɔgɔn ye olu seginna kuma kelen in kan o tuma min tora sa o de ye fɛn min ye sɔrɔdasiw ye u ka cɛri fan 2 bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to marifaw ka bila bɛɛ bɛ se ka na cogo min na tabarikala an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mamadou Gaba ale ka fasiri don n'u taara fulaw fɛ yen maa min b'a la bi ko fila cɛman a kɛlɛkɛcɛ ni i k'a dɔn min di kɛlɛkɛ fulaw bɛ maa min ka kuma mɛn ka tɛmɛ bɛɛ ka bi y'o dɔn Babaliba o siga ka n'i minɛ dɛ Babaliba in wari Babaliba BMS Babaliba n'a kumana fulaw fɛ n'a k'u ma a ye sabali bɛɛ bɛ sabali nkɛ cɛ Babaliba awɔ i tɔn ka Tezara premier min Mamutu te Ashura wa te Azara ayiwa mankan tɛ te min kɔni nɔfɛ o ye Tezara binbala ko bɛ dɔ in na mankan tɛ te min nɔfɛ bi mankan tɛ te min nɔfɛ ko ɲɛbɛrɛ faala bɛ dɔ la ayi nk'Ala m'an kisi ayi te Ashura a te ka ɲi o a ka ɲi a ka ɲi y'a min ka ye ayi nka mankan min an ka to o ɲɛ ka ɲini fɔlɔ minnu bɛ ne bolo ne t'olu bɛɛ fili ayi i jo t'a la fɛn t'a la bamanan an t'a ɲɛɲini Mamutu
o sara ye ɲuman ye yɔrɔ sedi k'a dɔn an ka taa dabiya maire sigi yɔrɔ sedi k'a dɔn dabiyakaw ka préfet min ye Keɲebakaw ka préfet Idrissa Kane i k'a dɔn sariya ye min fɔ ani dugudenw bɛna min kan i k'a dɔn awa préfet kɔni kelen bɛ k'i bana mini a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dabiya commune i k'a dɔn ale bɛ Keɲeba de fɛ yɔrɔ sedi k'a dɔn a maire sigi min kɛra Baba ni Sisoko de taara Sisoko ka kɛ maire i k'a dɔn ayiwa min ye Baba ye a kɛlen maire i k'a dɔn kalo damadɔ min ye fariganba ye o y'a minɛ farigan kelen k'a minɛ sariya y'o ko fɔ Joël Sedi k'a dɔn n'i taara i kɛra président ye i kɛra maire ye ni ayiwa kɔli nana min b'a to i se k'i ka baara kɛ ka ɲɛ article numéro 636 Joël Sedi k'a dɔn o ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ ayiwa jamana yɛrɛ taabolo ko fɔ i k'a dɔn ayiwa i bi baara bila n'i ye baara bila maa min kan ka bila i nɔ o fana ɲɛ bi dɔn sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ Baba ni farigan kelen k'a minɛ i n'a fɔ ayiwa papier signes ani mairie kuma fɔli a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la farigan b'ale la o tuma a ye lettre kɛ a ka fanga ani a ka wulikajɔ bɛɛ a y'o ta k'o di a ka deuxième ma a ka dangan ma min bɛ lycée RPM ka maire Modibo Keita Joël Sedou sɛbɛnnikɛla ko o kɛ i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min ye ayiwa préfet Idrissa Kane ale de kun kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ waasa sariyabolow ka tile nka sɔsɔli fɔlɔfɔlɔ bɔra ale yɛrɛ la a sabula i k'a dɔn ayiwa ŋanamu ni hakilina jugu wɛrɛ bɛ yen sabula kamalen dɔ bɛ yen min kɔni b'a fɛ joona ale de ka kɛ danga ye hali n'a sɔrɔla sariya t'a yamaruya min ye Mamadu Kuyate n'u k'a ma ko Jelimadi Joël Sedou i k'a dɔn de nana wulikajɔ boloda dabalijugu ni fɛɛrɛ i k'a dɔn min bɛ se k'a to ko in bi bala min ye nin ko in ye a man ka bala a ko sariya ye jɛlen don sariya ye fɛn minnu ko fɔ Joël Sedou i k'a dɔn olu jɛlen don min ye awa RPM i k'a dɔn awa jɔyɔrɔ 9 de b'ale la ɔ tɔ ninnu jɔyɔrɔ 8 a ko n'i ye partiw fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ o de kɛra sababu ye Sisoko min ye Baba sɔrɔ ye i k'a dɔn ale ka kɛ maire ɔ sariya ye min ko fɔ ni ayiwa maire dɛsɛra danga maa min b'a nɔfɛ lycée kan min ye danga ye o de bɛ bila a nɔ na o yɔrɔnin bɛɛ premier adjoint de bɛ bila a nɔ na taa kana t'o la yɛrɛ o t'ale bala Joël Sedou i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye ayiwa préfet a n'a ka hakilinaw ka wulikajɔ wɛrɛ boloda wulikajɔ cɛjugu minnu bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to Baba nɔ na bila o kana se ka sigi sabula n'o sigira o ye maa jɛlen ye o bɛna baara kɛ cogo min na olu ka nafa tɛ sɔrɔ o la Joël Sedou i k'a dɔn u nana ŋanamu boloda sa a ma ɲɛ min kɔ sariya sɔsɔ don o don a n'a fɔ a ye mina bureau sigi baliya o kɛn bɛ sababu wɛrɛ cɛ dɔ in ma o kɔni bɛ wulikajɔ la fa bɛɛ lajɛlen la kalo damadɔ hakɛ dɔ ɲini kalo damadɔ a nana villa belebele jɔ min ka ca 1,100,000 ye Bamakɔ i k'a dɔn ani dabiya ni ɲɔgɔn cɛ mobili min bɛ taa ka segin la a bolo a bɛ mobili 5 bɔ min ye ayiwa préfet i k'a dɔn n'o ye Idrissa Kane ye o y'a ye k'a fɔ ale ka nafa b'o de fan fɛ sariya sɔsɔ a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ka taa kiiri kɛ kiiri kɛra Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn Baba ka mɔgɔw gɛnna u ma sɔn u laban nana kiiri bɔ a dɔ kɔrɔ ka na n'a ye fɔ Bamakɔ i k'a d'ɔn kiirisoba la u gɛnna Joël Sedou hali bi n'a ka bi o sariya kisɛw wa n'o gɛnni sɛbɛnw b'u bolo u taara di préfet ma préfet kɔni a b'a kɛ n'a fɔ k'ale ɲinɛna de a ko yɛlɛma nin se ka kɛ cogo di o tuma Jelimadi ye dɔ don préfet da wa o bɛnkan tɛ di a bɛ fɛn d'a ma Joël Sedou i k'a dɔn ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten i k'a dɔn u nana ŋanaŋanakan fɔ Baba ma démissionné a ma démissionné i k'a dɔn u ye huissier wuli tribunal yɛrɛ ye huissier wuli ka na Baba ni ɲininka Baba ni ko ne démissionnera papier filɛ n y'a sɛbɛn kabini bi tɛ o bi kɛ don min a kɛra muso ɲɛna a kɛra n dɔgɔkɛ ɲɛna yayi n y'a fɔ n ko n démissionnera sabula n man kɛnɛ ɔ lycée kan min ye ne ka danga ye o de kan ka kɛ maire Baba de ko a sɛgɛnna maire la a y'a bila farigan b'a la a bɔra maire la donc sariya ye min ko fɔ a ka danga de kan ka k'a ye Joël Sedou i k'a dɔn ayiwa min ye nin kamalen ye ale kɔni bɛ wulikajɔ la fa bɛɛ fɛ ka kow nɔɔni a ma ɲɛ kɔsa in na sa kɔrɔfɔ yɛrɛ nana fɔ minisiri ye minisiri min bɛ jamana kɔɲɔkow kunna Joël Sedou i k'a dɔn o dimina fo k'a fɔ k'a to ten o ye kangari da kɛ Joël Sedou kangari da hali bi n'a ka bi i k'a dɔn awa Idrissa Kane a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲinɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Baba ni Sisoko ye o ka kumakan man ka bala dabiya sabula i k'a dɔn dabiya ka den don ko n'a wula ni gɛlɛya bi don a la a b'a fɔ a ye sabali an bɛɛ dabiya ka den ye
ye a ye min kɛ dabiya ji min bɛ min baba ni sisɔgɔ i k'a dɔn yɔrɔ minnu dilanlen don baba ni sisɔgɔ yalima maa bɛ se k'a fɔ i bɛ wuli ka jɔ bolo la k'i kangara da u ka maa na wa sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn hadamaden i k'a dɔn a ti dɔn ka ban nka min kɔni ye Mamadu Kuyate ale kɔni kelen bɛ ka fa bɛɛ boli sa yawo Jelimadi fa bɛɛ bolilen don a fɛ a wulila Adema Kodem ka t'olu wele k'olu fara ɲɔgɔn kan min ye mɛriya ye a nege b'a la ka sɔrɔ i n'a mankan i man ka k'a ye i tɛ élection wɛrɛ kɔnɔ a ka élection kɔnɔ dɔrɔn Joël Jodi k'a dɔn bi min kɔni ye dabiya ye a sigi koyara fo k'a fɔ k'a to ten dugulamaa bɛɛ lajɛlen wulilen don sabula bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ko tiɲɛ na nka Dirisa Kanɛ dɛ ale min ye préfet min ye ayiwa minisiri ka lasigiden ye Joël Jodi k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo sabula ale de bara k'i panpan kow kunna don o don ɲɛtugu a n'a kɛ o bɛɛ bɛ fɛn min kan Joël Jodi n'i ye dabiya laminɛw ta k'a lajɛ wari caman bi sɔrɔ sabula sanubɔlaw bɛ yen mobili caman bi don ka bɔ la o wari dɛ i k'a dɔn t'a fɛ ka taa k'u dan o de la u bannen don fɛn bɛɛ lajɛlen la a ko hali kɔsa in na n'i ye kɔrɔfɔw ta k'u lajɛ Futango Babani Sisɔgɔ Joël Jodi k'a dɔn u ye wulikajɔ dɔw boloda arajo dɔw bɛ yen nkalontigɛ ni kolokalaka k'u ta ka ɲininka Baba Sɛgɛrɛ a n'a dɔgɔkɛ u ko maa jumɛn bɛ se k'a fɔ i bɛ dankari kɛ Babani na Mali yɛrɛ kɔnɔ jango dabiya u b'u yɛrɛ ka o tɔgɔ min bɛ Baba la maa tɛ se k'o tiɲɛ bilen voilà ala ye min kɛ Baba ye a banna k'a ɲɔgɔnna ye ni mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan daba tun kana bɔɲɛ laban ye boli ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le point Basiriba n'o ye Amadu Njimu ye nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu Njimu ko Côte d'Ivoire a minisiri ɲɛmaaya a goyara sadrɛ sabula fɛn min ye dankɔrɔba ye ŋanaba min n'o kun taara ka kɛ premier ministre ye n'o ye cɛ belebeleba ye Ahmed Bagayogo n'u ko a ma Anbak k'a fatura Allahu Akbar Ala k'a hinɛ ami sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni bɔra ka bi canjara arabadon marsikalo tile 10 ivoiriyɛnw ka premier ministre Ahmed Bagayogo a sara Allemagne jamana fɛ yen bonbana n'o ye kansɛri ye o de kɛra sata ye sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la Ahmed Bagayogo a kun taara gwara la teliya la ka Paris jamana magwɛ février kalo tile 18 tɛmɛnen a ladara dɔgɔtɔrɔso la min ye Amerikɛnw ka dɔgɔtɔrɔso ye Paris a ko n'i y'a ta k'a lajɛ marsikalo tile 6 tubabuw dɛsɛra n'o ye faransikaw ye u labanna ni k'a ta ka Allemagne magɛ Allemagne jamana kan tile 4 dɔrɔn kɔfɛ n'o bɛnna marsikalo tile 10 ma a ye diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Bagayogo a sali nin kɔni ye kimikimiba de kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen sabula ale de kun ye maa ye maa min n'a jɔyɔrɔ ka bon Côte d'Ivoire yɛrɛ a fanga na kosɛbɛ Amadou Gɔn Kulubali ni hakili b'a la o min kun ye premier ministre ye o faatulen kɔfɛ juillet kalo san 2020 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire a premier ministre ya minɛ k'u langoloyana jamana kuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale kun ye danaya da Ahmed Bagayogo kan ni k'a bila jɔyɔrɔ in na a ko kalo 6 damaden donna premier ministre 2 in ni ɲɔgɔn cɛ kalo 8 dama a ko min dara kan o sara sɛbɛnnikɛla n'o ye Amadou Djimi ye maa bɛ se k'i yɛrɛ la ɲininka yala Côte d'Ivoirekaw u ka masakɛ bulon ye n'o ye premier ministre sigiyɔrɔ in ye yala kɔlɔlɔ de b'a kɔ wa yala bon de b'a la foyi Ala latigɛ de don sa kuma de sera foyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Amadou Gɔn Kulubali ye o ka saya n'o kɛra mankun kan a ko fɛn min ye Ahmed Bagayogo ye o ka saya kuma cayalen bɛ bi koyi sabula maa dɔw y'a jira k'a fɔ ale de ni présidentya kun ka surun Alassane Dramane Ouattara n'ale taara ka bɔ yen k'a sɔrɔ Alassane yɛrɛ Dramane Ouattara a masuruna maa dɔw bɛ yen n'o y'a ka denbaya maaw ye olu kɔni t'a fɛ foyi limɔgɔ foyi ka da fanga in na olu kɔni bɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen la Ahmed Bagayogo a bɛ taa waati min ka bɔ Côte d'Ivoire ka Faransi magɛ kuma caman fɔra dɔw ko a ye pɔsɔni de dun k'a empoisonnera maa fɛ maa min n'o ka surun président yɛrɛ la n'o ye Alassane Dramane Ouattara a baden dɔgɔnin ye o ko min ma Tɛnɛ Birahima Ouattara Tɛnɛ Birahima Ouattara ale kɔni b'a fɛ Alassane boye ale ka gara maa wɛrɛ minnu bɛ n'olu kɔni b'ale ni yen cɛ kelen kelen a bɛ ka pɔsɔni k'a bɛɛ lajɛlen ka dumuni na ni k'u fa k'u ban ɲɛ don wa nkalon don wa ɲininkɛla kɔni ko ɲininkali kɔni tomi bɛ o yɔrɔ la nka an bɛ don minɛ ko bi maa saya minnu kɛlen filɛ Amadou Gɔn Kulubali o sara o ɲɛmadɔ Ahmed Bagayogo o sara fɛnɛ nin cogoya in na sɛbɛnnikɛla ko maa b'i yɛrɛ la ɲininka an bɛ don minɛ ko bi Côte d'Ivoirekaw kɔni u bɛ kinikini na bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ na Ahmed Bagayogo a bɛ bɔ dugu min na n'o ye Sɛgɛla ye Sɛgɛlakaw Ahmed Bagayogo ka faatuli fɔli arabadon marsikalo tile 10 olu yɛrɛ taamana koyi olu taamana ka ŋaniyajira min kɛ o ye k'a fɔ tasuma bɛ Alassane na kuma n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na
sabula olu bade sara sa cogo min na u b'a fɛ ni k'a ɲɛɲini n'ala ma jagɛ nin bɛna taa kɛ gɛlɛya kura wɛrɛ ye Côte d'Ivoire politique ko la sabula Ahmed Bagayogo a sacogoya in maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ la ɲininka jango dafaralen dɔw bɛ réseaux sociaux kan olu kɔni bɛ ka gindo poyi cogo min u bɛ k'a poyi ci kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Sedou bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ni boliko siɲɛ 531 a ye dɔ kɛ Georges Sedou k'a dɔn ni Ala y'i da fɛn min kama i tɛ sa abada f'i ka k'o ye Georges Sedou k'a dɔn min ye Alassane Dramane Ouattara Georges Sedou k'a dɔn ni Ala y'i si ban pɔsɔn de bɛ se ka k'i kɔnɔ n'o tɛ Georges Sedou k'a dɔn n'a fɔra ko den min nana san tan balo kama o tɛ sa abada san kɔnɔ o tɛ sa bamunan na Georges Sedou k'a dɔn Prosper ki nin y'a ka fasiri ye Prosper ko a ko Mali masakɛsigi a dabɔlen bɛ kini ni jɔrɔ bolo dalen bɛ Georges Sedou nka yelen bara ka bɔ fan caman na mɔgɔw bɛ ni ka sɔn min maa min ka ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ siga t'a la nin ni président ka surun Mali kɔnɔ Georges Sedou k'a dɔn cɛ kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolotigi dɔ bɛ yen Georges Sedou k'a dɔn a ye diɲɛ dɔn diɲɛ yɛrɛ y'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ i k'a dɔn jɛkuluba maa kalannenw ani maa lakodennenw olu de bara ka fara ɲɔgɔn kan Georges Sedou k'a dɔn ka jɛkulu sigi a ye sabula u dalen don a la k'a fɔ Mali président ale bɛ s'a kɔrɔ jɛkulu min sigira u k'a ma ko bɛnkan ye ayiwa hadamaden hɔrɔnw ani ayiwa jɛɲɔgɔnw Georges Sedou k'a dɔn olu ka hakilina ye Seydou Mamadou Kulubali siratigi Seydou Mamadou Kulubali Georges Sedou k'a dɔn Toama sɔmingele don a la sabula a dolo yanga ka bon bi kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen mɛnɛn'o kan maa minnu bɛ tu gosi ani kolonifilaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a ka yelen mɛnɛnen na sira o ye cakɛda ye o tigi don Georges Sedou k'a dɔn politiki maa tɛ a ma don politiki la nka politiki maa tɛ jamana in kɔnɔ kɔrɔlen ni kura min jigi t'a ye Georges Sedou ka sababu kɛ député ɲininaw président ɲininaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jigi sigi a la a y'a kelen na a ye maa dama min dɛmɛ ninnu na o de ka ca i ma nin fɔ n ye dɛ a ma ne dɛmɛ dɛ e ma taa o ne t'a dɔn o a don ne fili bolo sa o Georges Sedou a ko jɛkulu min sigina n'u k'a ma mouvement bɛnkan olu kɔni de ye wulikajɔ bolo da Sedou politikimɔgɔw kɔni dɛsɛra jamana maa banna i k'a dɔn maa o maa n'o taara k'o ka kɛ président ye i k'a dɔn o bɛ dunkojuguya kɛ walima jamana bɛ halako bolo anw dalen don a la dɔnniya min bɛ yen la ani se min b'i ye i k'a dɔn i ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ kɛ sababu ɲuman ye jamana in ma o tuma an b'a ɲini fɛ Ala kama kira kama na don jamana jigi kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ sɔnna koyi a sɔnnen Georges Sedou k'a dɔn a y'a caman fɔ sabula gɛlɛya min n'o ye bɛ k'a sɔrɔ a kɛra a ɲɛna a y'a dɔn a kɛra sababu ye ka jamana politiki yɛrɛ ka mɔɔw siran ɲɛ ka mɔɔw siran politikimɔgɔw ye Georges Sedou k'a dɔn don o don nkalon ani namara fini i k'a dɔn u bɛ jɛ kɛ bi sinon u b'a walaka Georges Sedou k'a dɔn n'u ye fanga dilan bi ni min bɔra la u bɛ taa janfa wɛrɛ boloda a ko damanda de ye maliden tigɛ politikima na a ko awɔ cɛ min welelen filɛ nin ye Georges Sedou k'a dɔn i Toama min ye Sedou ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn politiki tɔn ka dɔgɔ jamana in kɔnɔ politikiba politikitɔnba fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ka maa b'a nɔfɛ ADEMA RPM URD ka taa se politikitɔn ko nin bɛɛ lajɛlen ka maa dɔ b'a nɔfɛ awɔ n t'o ma ka girin sa koyi dɔw ko Georges Sedou k'a dɔn sɔmingelen don k'a fɔ hali diinɛmɔw maa minnu da tɛ ko la Georges Sedou k'a dɔn awɔ min ye Toama ye Sedou Georges Sedou k'a dɔn ani ninnu ka di dɔw yɛrɛ ko Mamadou Diko ka cɛ sugandilen de ye nin ye ko ɲɛ de ye nin ye o dɔw ko ayi ko min ye transition ye olu yɛrɛ de ko sɔrɔsiw ka cɛ sugandilen don Georges Sedou k'a dɔn a bɛ tɛmɛ hali t'a dɔn nin seba in b'a ye nin nafoloba in b'a bolo Georges Sedou k'a dɔn ka sabali ni muɲu ye cɛ in da ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye min kɔni b'a tɔ i Toama Sedou i k'a dɔn fanga latigɛ ani daka don Georges Sedou nka maa min n'a ka surun bi kosɛbɛ n'o ka yelen mɛnɛnen bɛ Georges Sedou dolo min mɛnɛnen bɛ n'a yelen ka di a k'o ye nin kamalen ye a waritigi kɔni don banna don miliyari de b'a bolo a banna wari tonne nin kɔni wari tonne de bɛ nin bolo ye wari bɛ nin kun dɛ Marakalaka don an bɛ taa n gɛlɛn kɛ da ɲɛ Segu Segu ka y'o ye tun Marakalaka don n ko Igor bɛ yen awɔ Mamadou Igor ale ma taa IRD la o fana ye Marakalaka ye il peut être un candidat bien sûr ko in kɔni ma ci cogo cogo Segu kɔni ɲinana ma Segu don dɛ ko in ka surun Segu la ni ninnu ye Marakalaka ye u ka nisɔngɔ bɛ sara anw de fɛ Segu
ni sɔngɔ bɛ sara segu ni sɔngɔ bɛ sara segu ye o kuma u ti segu cɛ ti abada n'u ma njɔlen sɔrɔ poste la n'u ma wari sara u bɛ poste arranger ka sɔrɔ ka tɛmɛ poste arranger il faut arranger le poste voilà a bɛ se nin mun ye sɛbɛn ye Sira Seydou kɔni ale bi se an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a banna dɛ a tɔ ye kelen ye Sira i bolo don Jɔn Seydou min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays faso Jɔn Seydou k'a dɔn juraw i k'a dɔn mankan wulilen bɛɛ Jɔn Seydou k'a sɔrɔ mankan yɛrɛ kun tɛ koyi kunun ko alamisadon min ye jamana a jagokɛlaw ye chambre de commerce d'industrie du Mali Jɔn Seydou k'a dɔn wote yɛrɛ kɛ kunkun tɛ bilen koyi sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Yusu Bacil i k'a dɔn ale bɛ kɛ président ye jura mankan jura girima se bɛ min ye senda bɛɛ lajɛlen ko Yusu Bacil Jɔn Seydou k'a dɔn kunun ko min ye jamana ye démocratie jamana do hakilinaw ka ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɔ woto bannen kɔfɛ Yusu Bacil Herio i k'a dɔn ale de kɛra chambre de commerce président ye nka i k'a dɔn gɛlɛya bɛ ko la sabula kamalen dɔ bɛ ko Samusar o kun y'i kanbɔ a nɔfɛ Jɔn Seydou k'a dɔn a dɔn dɛ Samusar Jɔn Seydou a bɛ ɲini ka kɛ ŋɔni ye sabula a y'a jira k'a fɔ ale ma sɔn a ma sɔn bi a ma sɔn sini min ye jaabiw ye a kɛcogo ma ɲɛ sabula min ye ayiwa jɛkulu dɔ bɔra Kayi kana Kayikaw jugew kun y'a jira k'a fɔ Kayikaw ka chambre de commerce vote ma kɛ maa ma sigi n'a fɔra k'olu yɛrɛ kɛnɛ kan ka t'u ni don vote la jalaki bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ olu ye vote fɔ cogo min na Jɔn Seydou k'a dɔn kɛnɛ kan bɛɛ k'a fɔ n bɛna vote karisa ye sariya m'o fɔ a ko nin damada kɔni ale b'o ŋɛnɛ jira kɛ ka ɲɛsin min kɔni ye bɔgɔ jɛnen ye wa a ti sɔn bi a ti sɔn sini min ye jaabu ye sɛbɛnnikɛla ɲininkali kɛ a ko yalima kiiri wɛrɛ bolodatɔ don wa juraw ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka siga kɔni tɛ min na ni maa o maa ko in fiɲɛ ye n'i y'a ta fa n'a nafa ye Yusu Bacil ka présidenya kuma in fɔra kabini bila ko tɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn jamana in juraba bɛɛ lajɛlen b'a kelen nɔfɛ bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ bɛ Yusu Bacil fɛ sɛbɛnnikɛla ko Samusar ka nin ko in i k'a dɔn forokoni laban bɛ to a dogidara la sabula Niger ko mana daminɛ je retiens n bɛ taa ka na avocat ani sɛbɛnnikɛlaw a n'anw kumakɛlaw an ka tuna wulila o siga b'i la de u t'o dabila sa u ka jamana baara merci a kana fara Yusu Bacil kan c'est un homme d'ouverture u ka jamana baara an ma se kɛlɛlaw ayi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ni ka bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔ la maa 300 ko la e ma foyi sɔrɔ maa 9 kɔ i ɲa dɔn i bina bon hali ma maa 250 ni kɔ bon e bɛ maa 9 dɔrɔn na fɛn yɛrɛ la an ye kelen ye an bɛɛ jura ye mankan kana don an ni ɲɔgɔn cɛ n'a hakili la o de ka ɲi c'est tout Jɔn Seydou k'a dɔn waati na a bɛ yan de n dɔgɔnin don a tununa sa koyi tunu dama président tununa o ye tununi da ye nka a b'i ye bi a y'a basi tɛ ni Ala sɔnna an na Baba Sira wele o k'a jira an na siga t'o la o bɛ kɛ Jɔn Seydou k'a dɔn bi ta an b'a bila waati dafara Jɔn Seydou k'a dɔn nin kunnafoni man di an yɛrɛ denkɛ an denkɛ Mamadu Sherifu Sɛnpara san 26 Jɔn Seydou k'a dɔn an daɲana Ameriki jamana na Mamadu Sherifu Sɛnpara Maju Sɛnpara denkɛ don ale de fatura denmisɛnnin jini wallahi a fatura Ameriki jamana na ni Ala ni kira jɛnna n'a ye i k'a dɔn a wa fure bɛna bi ka bɔ Ameriki janajaw bilalen bɛ sini 9h Moriba b'u la Maju Sɛnpara ka so n'o y'a wolofa ye Jɔn Seydou Ala ka hinɛ na Ala ka yafa k'a san 26 denmisɛnnin fitinin Mamadu Sherifu Sɛnpara Ala jarabu don ni Ala ye min kɛ Jɔn Seydou o de ka ɲi an ka dugawu k'a ye ya Rabbi Allah nɛgɛw kɛrɛfɛ bi ta kɔni an b'a ɲɔngiri i k'a dɔn ayiwa sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bɛ sigi sen kan n'olu wuli min ye Moru ye a ma jakite n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o ma du su in na sɛgɛ bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 nɛgɛ ɲɛ 21 Burapele ni Sidi kunnafoni duman b'u da sabula min ye an ka Bavier ye o taara ni ka kɛ ayiwa FIFA international Conseil FIFA international pour l'Afrique francophone voilà